Azubillahi minashitan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Kala rabbi isr li sadri wa yassir li amri wa kul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamina ya jil jalali wal kiramu. Alhamdulillahi rabbil alamina ya Razzaki ya Allah. Ne balala mabagaw ni ame joni kunandi ba fo kiswa munyma ne ka folibe Lucas & Luca & Co Franci avec construction domaine na il a folie bien Luca ne balala mabagaw à l'aide des infos pertinents dans tes faits son analyse ame kumala ermina masami alaye e beba donga fo ko Assimi Goïta son excellence aya ira diabela ka fo ko irisila senon Mali senon irisila senon donc on a tagayoro la ne a déterminé ka fo ngomenga analyse kokan donc ne bena munyini Mali administration fait c'est très très important ame kumala ermina ne balala mabagaw Mali ka kosuku beke anga nani base militaire irisila ka base militaire au cas d'où anga jamana konala. La base militaire de la Russie doit être installée au Mali à tout coup. À tout coup. Pourquoi c'est important? Aube bora kalama, CEDEAO mogo ka essayer ka komina ben anga jamana konala. Oh yeah. Oh yeah. Abe ba donga fo CEDEAO mogo ube suta duni fomina. Bon avec mogo aklintan konala. Il faut que mon cari malien comme d'habitude en anjore c'est pas vraiment très grave ça va aller de imajo abena ke tout mene en compta donné en prenant donné ni sera on a tout mare en compte bien au bekem mo average comme tout dit bon moi Dante je ne joue pas dans ce genre de terrain voilà moi je ne joue pas dans le monde des procrastinations je suis un homme pragmatique j'ai été clair avec tout le monde pourquoi mécanique fort parce que c'est là où beka mon keni état il faut vraiment réfléchir la deuxième fois. C'est là où tu as fait. Il ne faut pas leur sous-estimer. On ne sous-estime jamais son ennemi. On ne sous-estime jamais son ennemi. Donc c'est là où la lettre la lettre là, c'est très très mauvais. Parce que c'est là où elle était maloya. Si la CEDEAO a du gros cœur, la CEDEAO a tellement de boulot à faire. Mais Massami allait au toque. Donc, la CEDEAO veut créer la guerre tribale, la guerre de racisme, etc. dans notre pays. Et cela ne va pas marcher. Ils ont essayé, ni Soudoni, depuis Fétrebaga clé, Massami allait au teka dabla. Donc, il est temps que Malika Kosukubeke, base militaire Kasiganga Djamana Konala, Ola namadia bonko na abona wasoro en prenendo il faut que amikoroba modi donc c'est très très important angana procrastiner nkoro parce que c'est là où beka mune ke 600 c'est là où beka kosuku beke ka foko Mali kono ko problème de racisme de banga jamana konala ko problème de ethnicité de banga jamana konala il se ka foko problème de ethnicité be die dugu be kono sauf le Mali ça c'est impossible Mali kono mogo joli furlendo flawma fula joli furlendo bamanoma bamana joli furlendo sinafoma etc etc ni sera ni francité malien même ne pensait pas à la race ou aux ethnicités c'est à cause de la France et la CEDEAO que le malien même a commencé de parler de la ethnicité donc à un moment donné il faut que anga donga fo qu'on a tenu guerre ko que le Mali se prépare pour cette putain de guerre pour que ka faraona malien. Pourquoi c'est très très important ce que je vous parle? Le Mali est bêtement riche. Il faut que les Maliens ne donnent chaque d'emblée. Les Maliens doivent savoir de quel niveau la richesse de notre pays est. Nous avons un pays qui est bêtement riche. Ni nana la jamana flaribe Afrique bekono. Jamana mi ni tobu seka vina jamana te. Et le Mali fait partie. Jamana folo e Congo di. Au nord du Congo, quand tu regardes Congo et tu regardes les conflits qui se passent en Congo, le Malien doit apprendre beaucoup de leçons sur ça. Mais il va donner tout comme de fort, mais tout comme de fort on est Malien. Ne tout comme fort et tout ma belle. Hein? Drum. Ne mon fort. Mon Malien fleni, mon tangé ma bandigi don on y a deux incono. Ni boro là, il va faut que bandigi don nyaflana incono. Le Malien ne se prépare pas. En me préparation que tu m'as dorénavant, la plupart des cas, c'est trop tard. Oui. Moi, mon préparation que la plupart des cas, c'est trop tard.
Donc le Mali est bêtement riche, le Mali est vastement riche, le Mali, ça fait partie de la géopolitique. Pas seulement la France, aussi les États-Unis, et je dis d'ailleurs, partout dans l'OTAN. Au-delà, où Mali, tu faut que et tant que Mali mis en posture de guerre, nos ennemis ne vont jamais nous laisser. Jamais de la vie. Parce que our country is the power country in Africa and the world Norway. All this move to create the war in order to manipulate our country. Quand tu regardes le Mali, ça fait partie des pays de pouvoir en Afrique. En recherche en Kumanoka, en recherche minérale, en recherche de population, en recherche de culture, en recherche de valeurs. Ni a déterminé, ou bien qu'on y attaquer. Cette fois-ci, il veut que il veut le Mali sans les Maliens. Parce qu'à déterminer, la guerre qu'ils ont créée chez nous, la manipulation qu'ils continuent de créer chez nous, ethnicité, de conflits d'ethnicité qui continuent de créer chez nous, et conflits de démocratie qui continuent de créer chez nous, conflits de religion Mali c'est un pays laïque. Le Mali est un pays laïque. Tout est basé pour créer des anomalies dans notre beau pays. En même temps, la CEDEAO, après la CEDEAO, l'UN, après l'UN, Union africaine. Yeah? Donc, Africa is a base on our wealth. Parce que l'Afrique est basée sur notre wealth. L'Afrique est basée sur notre richesse. Mes chers compatriotes maliens, il faut qu'on se dise le Malien n'a pas droit à l'erreur. Nous sommes condamnés qu'à préparer pour de worse. Surtout, CEDEAO Borakani Fadi Sagoya lettre min boni. La CEDEAO veut vraiment envahir le Mali. Parce qu'il y a des Maliens, on ne peut pas comment faire avec quoi ni kulangé. Aya y a une résolution qui est riche là. Au Koni kera au best glenyana. Donc aya y a une résolution en Marseille contre la Russie. Vous avez vu qu'il y a eu beaucoup de personnes qui ont voté contre la Russie. Et il s'est devenu même que UN Koko Kata Russie, la Kabo et Ukraine. Au kera au best glenyana. Donc, la même chose se prépare contre le Mali. Pourquoi? Parce que ces gens-là croient que le Mali est né pour leur servir. C'est-à-dire, tu as un fond là, ou ça anga ou des bateaux. À l'aide des infos pertinents, dans tes faits son analyse. Donc, c'est très très important. En beka donc à fond, kubeka eseka jafam si anga jamanaka. Il faut pas que anganita à la légèreté. C'est très très sérieux. C'est très très sérieux. Parce que ce ne sont pas des humains. Nous te mourons. Il faut qu'à décès. Et je continue à me répéter. Pourquoi mec à Fonyana? C'est des gens, ce ne sont pas des présidents. Histoire et je répète encore pour la deuxième fois. Ces gens-là, ce ne sont pas des noirs. C'est des hommes qui ont été initiés. C'est des gens qui ont été initiés dans leur club française et satanique. Pour faire leurs affaires, c'est la réalité. Donc il ne faut pas que Frafunga to Fouaria Mirila ou Kongolola, comme Masha'Allah. Il n'y a pas Masha'Allah ici. Allah a déjà montré la preuve. Donc il ne faut pas que Masha'Allah là. Masha'Allah n'a aussi sauvé. Ni réalité de folie à ouye, ni m'om medala et kadala. Ni réalité de folie à ouye, ni m'om medala et kadala. Il n'y a pas de Masha'Allah. Ça, c'est des hommes sataniques. C'est des hommes qui ont été choisis intentionnellement. C'est des hommes qui ont été sélectés intentionnellement. C'est des hommes qui ont été initiés. Ils ont juré. Ils ont prêté des serments pour prendre leur pays et de ne jamais trahir leur secte. Donc, il faut faire très attention, mes chers Africains. Il ne faut pas jouer. Il ne faut pas jouer avec le feu. Ça, c'est des gens à leur croire. Mais quand ils font mon là, parce qu'il y a des gens qui sont là, mais Massami Alaïdo, il faut dater. Non, on a ça en contrôle. Non, on n'a pas ça en contrôle. On n'a pas ça en contrôle. Tant qu'on a pris une guerre kama pour vraiment déraciner ces présidents boudons, nous ne sommes pas en contrôle. Tant qu'on a pris une décision, je ne veux pas que quelqu'un me dise que nous sommes en contrôle. Nous ne sommes pas en contrôle. Si nous sommes en contrôle, pourquoi on fait partie de cette organisation qui nous déteste autant? Donc ça n'a pas de sens. Donc il ne faut pas me dire qu'on est en contrôle. C'est pour cela que j'exige et je recommande que notre gouvernement fait tout pour vraiment créer la base militaire de la Russie ou des bases militaires russes, comme ils ont fait en Syrie,
pour se préparer pour cette putain de guerre, car elle est inévitable. Elle est inévitable, hein. Si les gens produit beauté qu'on a là, ni mirine là, ni jonga boga ni fauniana, parce qu'il te fait, anga soro kanga kusi jigino to duguma quoi. I don't want them to carry us with our pen down. Je veux pas qu'ils viennent nous embêter avec notre anga kusi be duguma quoi. Il faut pas qu'on kakana quoi, parce qu'il y a des gens qui culture là où les kana oni. En te préparer, foni sans prêt en kusi. Donc, Allah kan kishoma, Allah kana koi, Inch'Allah. Kadaka faga donga fori, que ces gens-là, c'est des bandits. Il y a déterminé. Et guerre en Ukraine est loin de provoquer un soutien ferme et inamine des pays africains derrière Kiev et les pays occidentaux, comme ceux-ci l'espéraient. La guerre en Ukraine a relevé des velettes de non-alignement de l'Afrique qui profite à la Russie. Donc, à l'ère des infos pertinentes, dans tes façons son analyse, le plus vite possible. Africains, il ne faut pas être surpris de ce qui se passe. Abeba donc a fort mumeka ke et dugumi tro no et Tunisie doué ambeba kan dado Tunisie koina yefamia Tunisie faga donné les pays Maghreb et les pays tunisiens. Il faut que les Africains comprennent pourquoi ils sont comme ça. Les pays Maghreb, malheureusement, on les paye. On les paye pour vraiment créer de l'anomalie pour les Africains noirs. Ça a été historique. Et n'y a été mené, on me commis bootcamp, on me commis il va faut Gorée en Sénégal. Donc c'est la même chose, il n'y a pas de différence. Donc cette fois-ci, il y a de changer 600. Donc, les Noirs sont capturés dans les pays Maghreb. Parce que la plupart des pays Maghreb, donc qu'est-ce que les Blancs font? On leur donne beaucoup d'argent. On les paye des milliards et des milliards. J'ai un maximum de partage. On leur donne des milliards et des milliards pour que les pays Maghreb là puissent torturer les Africains. Parce que les pays Maghreb ne se voient pas comme des Africains. Ils ont le nom africain, mais en vrai dire, ce ne sont pas des Africains. C'est des vendeurs de l'esclave. Jusqu'à présent, il y a de l'esclavagisme chez eux. Ils ont cette mentalité de supériorité, alors qu'ils ne vaut rien. C'est des gens qui sentent, ils puent. Oh yeah! Oh yeah! Ou kasabe bo, ou kasabe ndou, kasabe rasoma, ou kasabe mbou. Donc que cela soit très clair. Il ne faut pas que... Bon, Imae, ni on a l'année c'est qu'à fraffi famille quoi. Bon, ne me gagne befo, me gagne clé ne faut céder au feneka, me gagne befo, me gagne clé ne faut base militaire quand. Pourquoi le noir aime procrastiner autour de la réalité? Mouni a un ketan, et Allah n'a créé un ti Allah, il t'envoie tout ça. Pourquoi on va nous comme autant en fait, qu'à foire dia de libaye, qu'à kuma saluer, qu'à kuna saluer, on aime procrastiner. Pourquoi le noir aime procrastiner? C'est comme le noir qui pense qu'un jour, on va s'entendre avec les blancs. Mais il faut être bête. Le blanc ne va jamais aimer le noir. Le blanc ne peut jamais aimer le noir. Comme il faut que Satan ait à la fait. Iblis a été à la fait. Mais c'est des hommes sataniques. Il faut lire le Coran. Il faut lire le Bible. Et la Bible. Donc il faut qu'on soit sérieux. Les Tunisiens, c'est racistes. Les Marocains, c'est des racistes. Les Algériens, c'est des racistes. Même Mauritanie, tout près, c'est des racistes. Mais c'est la vérité. Pourquoi on aime danser autour de la vérité? Pourquoi le noir aime être denial? En anglais, on va faire un denial. Ka feigné, il faut qu'il se mette à la jetto 600 YouTube ni Facebook quand il faut ça c'est ce qu'on appelle un denial. Il faut que le noir revienne à la réalité et cesse de se faire mentir. Donc mais ça, on va se alakalla, anyabo de photo là au nyakoro jabranika. Voilà à la soi-disant sécurité promesse par les autorités tunisiennes. Ou flânier ka malien muso de goshita ka jelisu djiga a nyakoro. Voilà la réalité devant vous. Oh yeah! Oh yeah! Oui, jelisu djiga nyakoro. C'est sérieux. C'est sérieux. Donc, Mado Anga Gourma et lettre ni font beau, mais ce n'est pas suffisant. Il est temps d'interpeller le comment dirais-je, Tunisie, ambassadeur même Malikono. Il est temps de l'interpeller, même s'il faut qu'il quitte notre pays.
Parce qu'on ne peut pas jouer autour du pot comme ça. Ani toi, vous savez que guerre que, ani arabou nous faisons mon kasabolé, ou fait que là qu'on toro. Vraiment, il faut que ça prenne fin. Donc, nous faisons ivoirien ou tarita. Regarde ce qui s'est passé à un frère ivoirien. Donc, nous nous découvrons là. C'est des gens vraiment qui vont jamais cesser. Parce que tant que il roule à kafo, ko en frère sommoul, voilà ma, ou tantôt, il faut bien. Dent pour dent, poids pour poids. Toba nous. C'est comme ça les autres races se sont fait respecter. Dia rasi febe dia kono nu buyana. Dent pour dent, poids pour poids, il faut bien. Ulu kera tintori là. Ni a kula do fone ba kula. Mo site so ka doni passa borouka. Moi aussi. Donc, ni ne beka ke emballement là et Tunisie parce que c'est raciste. Il faut bien. Ni kile ne beka ke fambe. Il faut. Et un Ivoirien a été tué ce matin par les Tunisiens. Il allait à la boutique et que son âme repose en paix. Hein? Ni Ivoirien jendori. Ya fra. Comment kata boutique dans la kata sanike. Donc, on peut décider de quoi nous on veut devenir. Ou on peut rester ici à procrastiner et dire que, Inch'Allah, tout va aller. Moi, je peux vous promettre, Inch'Allah, rien ne va aller. Inch'Allah, rien ne va aller. Le respect, ça se gagne, ça ne se demande pas. C'est ça la réalité. Voilà. Il est temps qu'on ait un moyen, on boni faire sagwa do ba foina, nya fongo ala siglente mako ka malien dronaje. Ala be américain, va foma. Abe américain, ala be Japon, abe Chine. Ala il est occupé. Faut que le malien sache ça. Voilà. Si tu avances, tu meurs. Si tu recules, tu meurs. Alors, pourquoi reculer? Il faut me répondre. Ni tara nye fait, ibesa. Ni tara kofe, ibesa. Ni tara kerekan, ibesa. Ni tari keredonka, ibesa. Ni kera doni dombalier, ni ma bouger ibesa. Amake doni gondonguma ya. Doni dombali ni doni donguma. Donc ibe mouneke. Ibe mouneke. Donc c'est ce que nous on est, surtout nous les Maliens, à mon niveau de là. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je fais mes analyses. Ambola Erimina, Nebala Malien, Fakadonga Foko Fantanita Koufio Kou Diakono, Ko Fantanita Koufio Kou Diakono, Nimira Boya Diakono, Morositi Boya, Anna Foroko Magantagatma, Mulwala Beka Auna, Ndesani, Neka Jamanaba, Allah, Funa sur Malien Massage. Funa sur Amassage. No seigneur no bolo jele ya rabbi ala ala ka kiti tige oni dien ñon tier afuko amina malien segana de malien segana malien ñanina ne ko awma sisa ngoni continent africain beta ka laje ngo jamana fla de bi ala e hereke jamana mi ka teme die beka o mane mu fo ama me o fa fa angler la. If you look at the entire country in entire continent in Africa, the two most powerful country in Africa is the Mali and Congo. The most wealthiest country in African continent is the Mali and Congo. How come Mali is in poverty when Mali have more money, more wealth, more riches, more intellect, more resource than any country in Africa in the God earth? Why Mali don't have the wealth to require? Why? Jamana foite dia kono ni Afrique continent belaje jamana tei wori be jamana na kateme jamana malika na bora kongola jamana tei ku jamana mini tobu na be se ku avantage duma ka dia feme duma kateme malika Mali a tous les ressources. Pourquoi on est siglembia on est siglembia ko inshallah? Pourquoi on est siglembia ni fadi sawala? Pourquoi on teni kelenge ka drabo en dala pour que en temps yere libéré anduma ka donc a foko tobu tanto foko dia wuli? Qu'est-ce qui nous empêche? Il m'a on sekena Ali Islamé mi namu kaka teme die beka ni die be fere ta kala je ni Mali la je Islamé même Mali là est-ce qu'abe die dougla ate die dougu là par rapport au pourcentage Mali de là iba ko Islamé jamana 100% Islamé 95% na fora ko nga jamana e akonga magantaka wori la je ika Abidjan magantaka wori la je Abidjan c'est un pays chrétien. Moi j'ai fait 3 ans à Abidjan. La majorité des Ivoiriens c'est des chrétiens. Les dimanches, il y a des églises partout à Abidjan. Comme il y a des bars là, il y a des églises dans la maison des gens. Partout dans la rue, il y a des églises à Abidjan. Les Ivoiriens m'entendent. Ivoiriens, ni Karakona Djelen Noro, Ivoiriens Baké Misri, Abaké Église. Moi, j'ai grandi à Abidjan, j'ai fait 3 ans à Abidjan. J'aime trop la Côte d'Ivoire. Abidjan, ni basé sur l'intimation au Rotoko Église. Ou be basé sur ka cheju sur na che o ro kele église un coup sec.
aba komi barso fene ou ni ka dukona ni place do be dukona la dron nga che busmanu ma ke baré ça devient de maquis comme ça hein ou be baflu sigi dron ka tabalin do sigi dron nga che ça devient maquis. Non, les Ivoiriens sont simples hein. Tic tac et créent. Donc quand tu regardes le Malien qui est aussi musulman, le Malien qui est aussi engagé dans cette religion, regarde le prix pour aller à la Mecque comparé à un pays qui n'est même pas musulman. Mais ebaro ama boni benyele no ni bere nyame no anyela ni be on no mais maganta donc ko uwe mo bala ke malila fona fena bangata maganyina awo ka fongo ay kuma la mere non ama famion à la place de Assimi mo te mo lo keneka jamana la ji chenete joma fait la ilaha illallah to u bene do américain nete joma fait la ilaha illallah nete se mo mais nete joma fait ne joma di ça c'est de l'insulte. Ça, c'est de l'insulte. Et Makan doit corriger ça tout de suite. Makan doit corriger ces putains de banditisme tout de suite. Ça, c'est de l'insulte à notre civilisation. Ça, c'est de l'insulte à notre religion. Ça, c'est de l'insulte au peuple malien. Ça, c'est du vagabondage. Donc, moi, je suggère que Malien ou Kanatara Idila Nina. Anga datuna tchukono. Ka donga fokwe mulbala ke mogomina. Ou be faka doni basabora jamana mika. Anyon flaka na ketukuni. Mais quand on regarde Malien, avant que jamana jote comme mogomi ko titiri be mogomna. Jamana jote asimi doranga baray quoi. Moi je suis un leader, je vous ai été très clair de cela. On est dangani, yefamia. Donc ne sekanya bonga jamana moga konala. Ça c'est des choses qui doivent être et communiquer là-dessus. Ça c'est des choses que Makan doit savoir que ante makanga blakuria là quoi. Ou quoi politique mo en tout cas blakuria là parce que politique mo redou. C'est pas des musulmans hein. Que cela soit très clair. Un musulman ne va jamais prendre ce genre de décision bidon. Ça c'est des nous blakourou di et que ni blakourou sous les mains. Qu'on nous islamé oui. Un pays qui n'est pas prédominé musulman et il peut aller à la Mecque à 2 millions CFA cash. Un pays qui a 95% de musulmans, leur prix pour aller à la Mecque, c'est 2 fois le prix. 4 166 000. Makan se fout de la gueule de qui? Allah nakira. Même moi quoi, je me réserve. Bon yoro la nebe kasi, ata do me kasi muna. Parce que an me ka somo bela ma to me na mo site ka ombonya. Mo site ka ombonya parce que on be ka banga yere bonya. An be ka an kele ko me na te kele ko la. An be ke siraina, mo du israina ibe sa, ima siraina ibe sa. Ne mo bela di, Makan a manqué du respect aux Maliens. Le Malien ne doit pas aller à la Mecque cette année. Mais si le Makan veut devenir des voleurs que les Arabes ont à l'enfer, a partagé Makan Al-Mamou Kassoro, a partagé à Kassoro, et il peut nous dire comment leur décision était basée là-dessus. Ou que la décision Kuntaï Al-Haram a basé la Mounekama. Anga jamana de moko blakura jamana e moko mana wuli o be wula flu ka ba da foronga jamana la ni Tunisie wula ulube mulala ke malena ni Algérie wula ulube mulala ke malena ni Abidjan wula ulube mulala ke malena ni Ghana wula ulube mulala ke malena ali Tchad au président mina ni frétrie ou yanga président doya ka Tchad président bandi ka fafra ka ke président ka ke G5 Sahel président devant notre président otma e muneke anga jamana fene kono ibe fuwar dunye mana kan fola dungu anga jamana ma otma anye muneke ante mali feranga here soro anori doa si on ne peut pas se battre pour nos raisons ante jamana fere ambeka here soro nasika keleka anga jamana no fait nasika wulika keleka anga kelemuna il faut vendre ce Mali et nous tous on va se reposer. Parce qu'à la fin de la journée, trop c'est trop. Ne se ka blanc kuna. Ko jamana min kono Afrique bé. Mali islamé ka tchani Afrique islamé bela djeli. Moi j'ai voyagé en Afrique. Nya fonyena, mon Côte d'Ivoire n'est pas un pays musulman. Il faut écrire ça. Ayo semaine. Il y a des musulmans en Côte d'Ivoire. Il y a des bons musulmans en Côte d'Ivoire. Mais la Côte d'Ivoire n'est pas prédominée et musulman. La Côte d'Ivoire est prédominée chrétien. C'est un pays chrétien. Les Baoulés, les Ngani, les Ashanti, les Bété, etc., etc. C'est des chrétiens 100%. Et la Côte d'Ivoire, un petit pays comme la Côte d'Ivoire peut aller à la Mecque à 2 millions. Un grand pays comme le Mali qui est bourré de musulmans, que tout le monde rêve aller à la Mecque. Et Makan vient de nous gifler devant nos propres salons. Pour quelle raison?
Comment leur décision était basée? Les politiciens de Macan, c'est des bandits. Donc moi, je suggère que les Maliens n'aillent pas à la Mecque cette année. Comme ça, le Macan va do poste qu'on a là. Parce que ni moi Blakura qui là, il va gaucher poste qu'on a là, voilà ça qu'a famille. Oh yeah! Oh yeah! Ni moi Blakura qui là, il va gaucher poste là. Comme ça, il va comprendre. Donc moi, j'exige que les Maliens n'aillent pas à la Mecque cette année. Amataka Salon, Don Sara, qui est fini. Oyam bolanga la botuna. Amam bolanga botuna euro. Donc ok, on répète ça cette année aussi. Antetakaroshi, Nenebe Assimi Nola, je vais sortir de degré. Je vais demander à la population que ni n'aille à Macan cette année à la place de Assimi. Et je sais qu'il m'écoute et il va le faire. Parce que Malien quoi, n'a pas de foyer quoi. Wallahi sumatallahi. Nama yere bunya. Nama standard kan yere la. Nama standard kan yere la. Ali ala be faka de même ka attaque kanye. Wallahi billahi les men kali Qur'an. Nama yere ke moye. Nama yere ke moye. Anga kuma anga manana kan fo dabla anga sega anga dambuma anga sega anga valeruma anga sega anga tabioma anga sega kwante so mo mo wala mkana akabo kwala ka kesebe na ma dabla wallahi billahi lizi nanga jamana te chance gle yana imana dantela ka de yero ro ka fo ko tunya mo di ala kan kishama e ne mo raka munu fo nye galo tika jole tika mo wala ka ona jole tika mo wala ka ona. De quel côté on nous manque pas de respect? Quand ça vient de notre côté politique, il ne fait que de nous manquer. Quand ça vient de nos côtés et de notre ressource, il ne font que de nous manquer. Quand ça vient de notre démocratie, il ne fait que de nous manquer. La côté aussi qui est religieuse, il ne fait que de nous manquer. Pourquoi ça arrive? Parce que on me casse son mot balama. Mais ça on m'a c'est à la calare malien. Mais ça on m'a c'est à la calare. Mais quand moi tiens blindé faouye. On me casse son mot balama. Ne kaburudon ko faouye na. Au ba tani kulengay. Mais ne na kila kaburudon anyona me ka Mali région wero là. Abador ka foko moi je suis un visionnaire. N'était galonte ka oui. Moi j'ai pas le temps de vous mentir. N'était tant faut tenir ka galonte ka oui. A benala na krati. Alhamdulillah. Donc ni nana la dje 10 000 places accordées à la Côte d'Ivoire et dont 7 000 pour le contingent étatique et 3 000 pour les organisateurs privés. La priorité sera faite aux anciens inscrits à 2610 au total. Les consultants médicaux débuteront de lundi de 6 mars, etc., etc. Putain, mais pourquoi le Mali doit payer 4 millions et quelques et la Côte d'Ivoire doit payer 2 millions? J'ai entendu aussi que Ghana c'est la même chose. Donc le Mali a annulé Anteta Magan ou quoi Magan Takwa Yorom Oudjaka Tranaï Anteta Roshi. Voilà, il faut qu'on nous respecte. Notre pays deserve d'être respecté, que cela soit très clair. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je fais mes analyses. Amola Erimna, maximum de partage. C'est très très important. On a chaud attaquer les noms. Parce que comme tient faut donc à partager. Ne pas la malien, ame boy, ame travailler retourni. Ame travailler du mais, anga jamana, anga fama ou be baradike. Anga fama te fari sakouide. Mais là que téléphone du bla maganko ina, il faut que présent à main. Mais téléphone bla, about dado maganko la, inshallah. Nak maseramba fonyana. Amola Erimina dirpa be barala. Anga dirpa te fadi sago jamana e. Anga dirpa te kulengela. Anga dirpa koko ala. Akoko jamana. Mali dirpa bora ka communication 005 de l'état-major général des armées. L'état-major général des armées informe l'opinion que depuis son dernier communiqué et de date du 10 février 2023, les forces armées maliennes, FAMA, toujours dans l'air dynamique de maintenir la pression sur les groupes terroristes. Donc le 11 opérations aéroportées sur les localités Baye au Kera. 20 missions de reconnaissance offensive a été fait et 7 frappes a été L9 Super Takuma. Donc anga Famao Dirpao ou Borakou aéroport qui est auto aéroport mke kalo donc au Borakou ke Kaira Maliona ou le Baramina ou Beka Baraké Jamana Douni, ils nous ont donné des bilans qui sont très très pertinents. L'armée malienne ne monte pas en puissance, l'armée malienne monte en tassouma blindé, en volcanie, que cela soit très clair. L'armée malienne monte en volcanino. Ah c'est mais volcanino. Makankabe moul et Bebeka Moulbala Kauna et Tunisie, Maroc, Algérie et Makan Fenebi Nilo là, Amboloko et Islam et Djamana et Djaoulou Fenebi là, Kabuna Bandia Kauna. Donc le Mali ne va pas à la Mecque tant que le prix ne devient pas à 2 millions en Tetaroshi. On va nulle part.
quand vous commencez à respecter le Mali comme les autres pays, donc là, on peut discuter. Donc nous, on a cancellé. Antita Roshi. Voilà. Allah be fambe. Dieu, il est partout. Allah, il est occupé. Ça, c'est des bandits. C'est devenu du politique. Et regarde ces gens-là. Parce que quand petit Délengambe Fangala et Douina, lui, il ne vaut rien. Le petit bandit de Emroy là, il ne vaut rien. Il s'est un fumeur de Zouin. En Amérique, il y a un barceau de là, il vaut rien. Donc, ni anga dirpa moko ka baraye uyu let me call you back. That is on the show. Okay. I love you, bye. Donc, anga dirpa moko be barala kosbe. Donc, anga dado dirpa ka bilana alsa yani nga do jien nouvelle tola ka sur ka téléphone djoubla awye sur quartier moko. C'est très très important nga dado dirpa là parce que anga jamana ou barala donc a manier ka nyetukun ou ka barakelunka donc ya faut tout cette frappe aérienne a été exécutée avec MI24 et L36 en même temps et 5 sanctuaires terroristes détruits ou les terroristes ou ka sanctuaires duru yo o sikine dinwalo 37 terrorisme neutralisera et 37 terroristes neutralisés. Donc, il y a terroristes Bissaba, Ani Wolonvla, yo neutralisé. 44 suspects interpellés. Oui, Moro Binani Nani, yo interpellé. 26 EK et puis 47 et oui, Marfachama Mene, ou récupéré. Donc, des pick-up et 31 motos au phénomène là. Donc vraiment, l'armée malienne ne monte pas en puissance. L'armée malienne monte en Tasmanie, en Volcanino. Vraiment, vive en nos femmes. Vraiment, Mounou Fatoura, à la Kousraka Ardine Fardoussui. Mashallah. Vive l'armée malienne, vive à nos braves soldats. On est ensemble, Inch'Allah. Même s'il n'y a pas de coq pour chanter à l'aube, le jour se lèvera. Voilà, Maliengangi Miritomina. Ani shema e kashini dugu jera fika donga foko dugu beje an dakante foyi boloni Allah subhanahu wa ta'ala te wa aman jigrati Allah subhanahu wa ta'ala kadaka malini Burkina uya yira nyongona ka fo ko malini Burkina ka tagagne malini Burkina ka bilateria ko ça ne sera rien à négocier ouais malini Burkina ka tagagne malini Burkina ka fakelen bakelenya ko ça ne sera pas négociable neka kuma tere la tie ministre yere da fo c'est le ministre même qui a dit ce que je viens de dire. Ils ont été très clairs. Mali ministre ya ira ka fo ko Mali ni e Burkina ou be yoro mina ni eta ou be nyonye ba mina ni eta ko l'objectif est basé sur pour créer le procès de la fédération entre le Mali et Burkina Faso. Et cette fédération qui sera créée ne sera pas négociable. Quiconque qui va venir replacer Ibé ou Assimi ne peut rien faire là-dessus. Aïe amame atemana okloka atemana okloka drum. Le breaking news day there. Le breaking news yere de abeni ala na krachi. Le breaking news day. Ko Mali ni Burkina ube nyonye mina. Mali ni Burkina ube kuma mina. Mali ni Burkina ube voyage muna. Ko voyage ndale dabolente nyonga tamper di kama. Ko voyage ndabole me fenkrempe di kama. Ko c'est de créer la fédération entre le Mali et Burkina Faso et ça va être créé et c'est inévitable. Et puis, qu'on a sira, comme ma cité Diekono, ma mina président flying coffee, vous me savez qu'à boire là. Aïe, on me retient, bec on est mina carré. Oh yeah, oh yeah, du courant de Djera, hein, kukuruku, kukuruku. Ayan tola yoromina, ne balmakeni ndoni, Sriki Diabaté, le fils de Toumani Diabaté, mon tonton Toumani, il a folie bien. Tonton Fane, il a folie bien. Sriki ndoni ka suko ka duguje. Donc Sriki akme keneka ngache machiti senale korafola ngache parce que festival fene be Burkina Faso, Burkina ni Mali, fakele bakele goto. Mais vraiment c'est dommage. On n'a pas entendu le nom de la Guinée. Eh ni molo ni bisa. Eh la Guinée kao atek mama mamadi fait. Oh yeah. Avec mama mamadi fait. Afo mamadi nyana komgo koni su koni doyi kobala. Ah ikasa gomba betaka yo malkiama afo mamadi nyana
ko mɔgɔw tɛ sunɔgɔ la ko bɛɛ ɲɛ bɛ kow la k'a ka sabali a ka se a yɛrɛ la a ka décision ta sinon terrain a tɛ lajɔ dɛ terrain tɛ lajɔ dɛ Mamadi tɔgɔ kun t'a la dɛ le nom de Mamadi ne faisait pas partie. Je suis en train de vous dire la vérité. Parce que a kɛra u ye ne k'an sigi yan ka kɛ la ne kama n ko n tɛ la fɔ mɔgɔ ye ne ye mun ye ne bɛ k'o de fɔ mun yera o de fɔra ɲɛna. C'est Mali et Burkina Faso qui sont en train de signer leur coopération et le procès de la fédération entre le Mali et Burkina Faso. Et ça va se faire et c'est inévitable. Kadaka Assimi kumakan ne don kele kadaka ibe kumakan ne don fila kadaka kuba ke ko wakati ke drone ko masitina diya kono mu se ka bo atugo la. Awo en même temps festival là Mali ni Burkina Faso ñongona ni mene akili jigi au temps de biennale. A akili be biennale tumala. Ha? A akili be biennale tumala. Biennale ku metan tour là. Waso anga doron, c'est-à-dire ça c'est des souvenirs. Ni den koro ima en ma tien Mali ko fobe en génération bella. On a encore que on cité Mali ko kulengela. Parce que on y pionnier ke, on y biennale ke, on mettra gazon son, on met rôle cour qu'on a befran. Il m'a Mali rôle so yebi avec comme chiero. Alors que au rôle so on est comme afran. On est comme rôle so befran, on met la casse n'est que rôle so kono. Jardin est comme rôle so kono. Samedi ni dimanche, bébé jardin son. Jardin kumbe, jardin, ça faisait partie des curriculum de l'éducation au Mali. Tiens ala nakra, ante segan dame massa. Hein? Moko sikuté do classique kono kasoro ama hymne national kala. En même temps, sport c'était obligatoire. Malien bek me sport ke. Mais ko demsenu nga sport zouemi ni 600, on y temi. Hein? Zouemi nous ka sport on y temi. Awo. Bon, on doit retourner là-dessus. Vraiment, ni nouvelle journée trop. Moi, je crois que ni n'est qu'à nouvelle février et bi. Ni journée kodou. Parce que moi, c'est fait sur des bases, sur des concrets. Donc, mais ça, on m'a dit à la kala, au chef d'État, le colonel Assimi Goïta et le capitaine Ibrahim Traoré, nous avons entrepris de baliser le terrain en vue de réaliser les rêves de nos populations. Vous savez que le Mali et le Burkina Faso, physiquement, partagent la plus longue frontière, près de 1300 km. Culturellement, c'est le même peuple. Alors donc, et les populations nous font comprendre qu'il est temps que nous allions ensemble, que nous regardions dans la même direction. Donc tout le temps que nous avons passé à discuter, c'est voir comment nous pouvons poser des jalons pour la fédération des deux pays, des deux peuples. Disons que les peuples sont déjà fédérés, mais ce sont les artifices administratifs et politiques qui les séparent. Donc comment nous pouvons essayer de mettre de côté ces artifices-là afin que les peuples puissent se rencontrer et aller ensemble beaucoup plus facilement. Et donc, dans cette perspective, une grande commission mixte va bientôt se réunir à Bamako pour baliser le terrain, renforcer la coopération, et faire en sorte que les pas que nous posons puissent être plus ou moins définitifs et qu'il n'y ait pas un retour en arrière. C'est ça notre objectif. Que pendant le temps des transitions au Mali et au Burkina Faso, nous fassions comprendre à nos peuples et au monde entier que désormais nous regardons dans la même direction et de sorte que, quels que soient les pouvoirs qui vont venir, ils ne puissent pas défaire tout ce que nous voulons poser comme jalon dans le sens de la rencontre. Allahu Akbar, ndesani. Ngo. Ne a fo awnyana. Ngo l'art de la dirigeance n'est que l'exécution. Ay kuma famia. Jamanya moya ni bob ni modo nana ka nyefo nyana ka keto kan bafo ou bien anglais bafo ou bien bonanga bafo nakla kuma la doroba fayana ko dante ko l'art de la dirigeance est égal à l'exécution. Ça s'arrête que ça. Un leader ne peut qu'exécuter. Un leader, c'est l'art de l'exécuter. Ça, c'est l'art de leadership. Comme Mali ni Burkina tege de do tesa kelen kono ka kila ka ba nam ni kila ma nem quoi il m'a fait ça ça comme tuna na be ka jigindoro bi nenge ka tafi bulu kun quoi il fait bien ko donc kama nem ñon fait quoi ko wa ko ni ne do mbessa o masala kala la fédération entre le Mali
et Burkina Faso va se faire passer. C'est inévitable, mais malheureusement, le nom de Burkina et de la Guinée n'est pas dedans. Donc, on est en train de regarder Doumbouya, à la Delhi, afin de voir à Fara Jamaïka. Parce qu'il n'a pas Franika, il va regretter. Hein. Vraiment, ça va être de la honte pour la Guinée. Vraiment, que cela soit très clair. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, j'ai fait mes analyses. Maliens, maintenant, de nouvelles dollars, à Kanaka, Kono, ko nouvelle croix. Nouvelle croix, a nga tien la segima, a nga kele kune irana, aka donga fo, konte ka kele ken fait. Aka donga fo, ko ramadi, il faut pas que ni kunya na mai, kana a procrastiner. Ni kokoloy, kana a procrastiner. Quand tu vois quelque chose qui peut dommager notre valeur, il faut jamais négliger. Ne y'a fo aw nyana mali kono. Ngo kaburu do me ka fere mali kono. Aw be ne la jeba ko fa be ne la. Ne be klenga fo asiminyana, ngaka ke ala kama, akana to kaburu don kuin. Ou ka kuma kan donc u ye kuma kɛ manana kan fɔ ye an y'an to la n y'a fɔ ɲɛna n ko misiri fana bɛ ka feere mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa seli misiri min kɔnɔ ala kuma fɔli n bɛ ka maloya fɔli la a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ mais komi mɔgɔw bolo ko kulonkɛ de don a ko tɛmɛna bamakɔ sisan a sera ɲamana ɲamana fana kaburu don o bɛ ka feere awɔ a ma feere de a feerela ka ban a feerela fo juge ko u ma k'u ka suw labɔ kaburu don kɔnɔ ko ka to a bila yɔrɔ min ka d'u ye a kulo bɛ na dɛ a ma mɛn dɛ a bɛ fɛ ka segin a kan n bɛ segin a kan tuguni bamakɔ kaburu don k'o feerelen don ne ye kuma sugu bɛ kɛ gouvernement mɔgɔ kelen ma bɔ k'i da maga la mali bamakɔ misiriba Musa Traoré tun bɛ taa seli misiri min na n'an bɛɛ la mun na ne tun bɛ taa omnisport la ne tun bɛ taa omnisport la ka taa nonge n tun bɛ tɛmɛ bamakɔ misiriba min da la ni seli sera an bɛɛ tun bɛ taga bamakɔ misiriba min na bala kale ala ka hinɛ la ale tun bɛ seli misiri min kɔnɔna la Musa Traoré nafolo sugu bɛ don misiri min na masa min ye ala ye k'o misiri fana feerelen don n ye kɛlɛ kɛ yan n bɛ Amérique yan de misiri n tɛ taa seli a kɔnɔ n sigilen bɛ yan mɔgɔ kelen ma bɔ k'i da maga la diɲɛ bɛɛ dun bɛ kumakan na mɛ diɲɛ dogo don an y'an to la ko donc komi a ko kɛra sanga ye komi n y'o fɔ an ɲɛna n ko le malien aime procrastiner n bɛ segin kuma in kan tuma bɛɛ wa n b'a fɔ fo ka saya se ma ni malien perdra Maliko la ça va être basé sur une seule chose ça sera à cause de notre procrastination le monde n'appartient pas aux gens qui procrastinent mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye procrastination ye procrastination ye mun ye ka fɛn tan k'ala segin kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ka baara ye le monde ne va jamais te faire sourire et Allah veut que tu décides ali ala an minnu ye homme d'affaires ye ala tɛ affaire d'i ma k'a sɔrɔ i ma da ala la et mɔgɔ dɔ bɛ na Amérique a b'a si kɛ tubabuw fɛ baara la mais a tɛ business da la yɛrɛ ye pourquoi il a peur parce que ale bɛ fɛ ka to confort de kɔnɔna la mais an minnu ye sansi ta ka business da yɛlɛ an yɛrɛ ye ala b'an ka parapluie da yɛlɛ a bɛ komi parapluie a bɛ komi parachute a bɛ komi n'i donna avion kɔnɔ parachute de bɛ bɛɛ kɔ la i ka parachute ka ɲi mais n'i m'i pan ka bɔ avion kɔnɔ est ce que i b'a ɲɛ dɔn i t'a ɲɛ dɔn dɛ e kɔni parapluie de parachute kɔni b'e kɔ la o mais a bɛ da yɛlɛ a tɛ da yɛlɛ o e b'o dɔn cogo jumɛn e ma sɔn k'i pan ka jigin donc étant un homme d'affaires n'o de la cloche on doit être décisif on ne peut pas procrastiner autour de quelque chose qu'on doit discuter mali kaburu don ko bɛ ten de donc a tɛmɛna sisan bamakɔ u bɔra bamakɔ u sera ɲamana ne ka kuma tɛ dɛ n bɛ sa o ma se ala kali la mɔgɔ si tɛ don nin basa bɔrɔ in de kan ne ni n ka prévu de bɛ yala la a ye ɲamanakaw kumakan na mɛn vraiment ça donne l'envie de pleurer ça donne l'envie c'est vraiment désespérant e ni ala cɛ ala bɛ sɔn ka irizaki dayɛlɛ anw ɲɛ nin kan ne ma fɔ aw ye n ko ala tɔgɔ ko yarazaki aw tɛ ne ka so daminɛ lamɛn yan ne t'a fɔ aw ɲɛna n ko ya razaki ya ala n ko kɔrɔ de ko ala de ta ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ ye ala de ta ye diɲɛ nɛɛmaya bɛɛ ye e ni ala cɛ ala b'a ka nɛɛmaya di jamana ma jamana min bɛ ni manana ko sugu la donc a y'a lamɛn a ka nkalon bɔ ne da. ɲamana kaburu don de la ɲamanakaw y'an wele k'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ kaburu don na cɛw bɔlen don musow bɔlen don donc an ɲɛ b'a la su de filɛ nin ye an ye cimetière la donc an ni ɲamana dugutigi yɛrɛ bɛ yan ani alimamiw wa imama ɲɛmɔgɔ musow cɛw denmisɛnw bɛɛ bɔlen don bi ka na kaburu don na ko gɛlɛya min bɛ yen parce que u y'a mɛn k'a fɔ ko papier bɔra tribunal la ka na k'u ka kaburu k'u ka a kogo ci ka bɔ yen ko ni dɔw bɛ ɲɔgɔn na kaburu donko la sisan kaburu aw ɲɛ b'a la su de filɛ donc sisan an ɲɛ b'a la su caman bɛ yan kaburu don in ka bon combien hectare don hectare 9 ani tila hectare 9 ani tila mais yan bɛɛ nin bɛɛ su de ka di su de bɛ nin bɛɛ de kɔnɔ donc an ka juge de ko u ye kiiri de tigɛ ko nin hectare 9 de tila su minnu b'a kɔnɔ k'an ka su ninnu labɔ kulotiri minnu kɛra k'an k'o ci ka 20 ani kɔ ko k'o sara a jamana ɲɛma olu kɔni tulo b'an kan na
aya ni bani kɛra ko ani su ninnu ka su minnu filɛ kaburu dɔ in kɔnɔ ka kaburu ni wɔgɔ bɛ ka su ninnu an labɔ ka kaburu wɔgɔmɛ ka sugu labɔ Allahu Akbar. o de kan ka kaburu wɔgɔmɛ ka sugu labɔ ka bɔ gese ka bɔ ko gese mɔgɔ kana yɔrɔ morcele ka so jɔ a la a kaburu filɛ nin fɛn dogolen to a filɛ nin kɛnɛ su bɛ nin bɛɛ de la nin kɔni ye kaburu ye nin ye kaburu an de ye. bɛna an bɛ avancer dɔɔni hakɛ to Allahu Akbar. ayi c'est pas la peine Donc, n'était fait qu'à la quoi. Je ne veux plus regarder parce que ne nyadi ka teli kashi maniere ndusuru gabo orla nyadi ka teli. Donc, net se ka nadje mais au konya mais ça ma ala kala. Donc, qui va me prendre sérieusement ou qui ne va plus me prendre sérieusement. Adam nela amdalai. Ou bora amdalai tala ou tera misribala. Donc, si ça ou sera nyamana. Donc, abuloko ala neba aw yiningao abuloko ala e kulanga fene ya. Vous croyez que Dieu est quelqu'un qu'on peut bluffer? Abuloko ala de départ. Ala te départ ne mali de nyekoro. Ça c'est des réalités. Koka sou jiji de afo ne ka kumatere. Koka sou wobe. Koka la bo du jukoro. Ko yoro mu jakata sou blind. Koka bo du holoka. 9,5 hectares. En même temps, koka 20 millions. Koko fene dit quoi? Donc, romogot konitika sokono finnogo ko kenema mais ni finnogo sugu ibeta ni komi ibeta ni finnogo sugu komi ibeta ni komi badila literally ko badila tu vas empoisonner de l'eau parce qu'il m'a ta souffle badila avec tienier donc il y a une réalité d'aude mais que la téléphone du roubla akoda magala c'est de la honte malien n'était fait maîtriser ntenda magala. C'est de l'art de se préoccuper aux choses valeureuses du pays. Et ça vient de l'exécution. Ma main, mena sama, c'est pas ça. Il faut exécuter. Il faut que l'exécutif branche. Un lieu de l'exécution. Il faut que l'exécutif pouvoir boulot avec leur big. Donc, on a le pouvoir de la bigima. L'exécutif branche fait des exécutions. Donc, chaque fois, si on n'exécute pas les choses qui sont valeureuses du pays, il faut entendre des autres choses. Ça ne peut que répliquer. Orlane keleke misiri kuina meka keleka la alisa orlante da makwaka mais ne be siga mali chroniqueur la jet madola il me fait pitié ou be topic do tabi topic makungli ou bebu makwaka topic werebina dron ou be ko sambuyaya ils sont toujours dans ce qui est nouveau donc gouvernement modon donc gouvernement a utilisé ça à leur avantage donc on nous donne de nouveaux news donc engrais comme Amérique CNN ni news kura drama drambo ta mungera kuna ngofli alors que au chroniqueur ka baray un chroniqueur doit se battre sur des choses morales. Il ne faut que bébé qui damara moumeka ke Tunisie. Ça c'est très bien. Mais bekangi damara mali kabourdon ko fella parce que c'est très très moral, c'est inhumain, c'est injuste. Tanga meni manako sugula anga jamana ala ta sagodama ala kanu kanga jamana. Donc je crois que peut-être avec ça l'état va regarder très sérieusement ou va donc à fort konu tnata mo fanu ba sou labo o nyama mana jamana nyama mun soro asimna kam go donc unata foro wore parce que kata e ala ne mani kuma dabla me do somo do in ala tene e fani ba sou dalmeni kaburdo ngono nyamana ke e fani ba sou betala bo obe munekela. Aussi, il y a un là pour une seule seconde. Donc, Jean Vaz, je crois que à l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mes analyses. Mashallah. Malien, il y a un ganda de Toboula et Iran président Koro, avec Iran premier ministre Koro, avec Mana Tobouka, me fait akale Kumakaname, me soka international news d'Auma, à l'ère des infos pertinentes. Donc, Maliens, ça c'est quelque chose à se refléter là-dessus. Donc, toi, vous sont à folie, madame, ne arama deunye bi. Ne meka forma deunye depuis fetre babe bolole domina. Ne meka forma deunye depuis Sunjata Keita be bolole. Ne meka forma deunye depuis Askia be bolole. Ne meka forma deunye depuis
Sarafa n'ale ka foli bien depuis ale fa be balolen domina ye famia ne me ka forma donye depuis babembani damonzo be balolen domina donc ni te kokroy to bu some ka forma donye depuis sika sos tchaba be balolen domina to bu some ka forma donye depuis domina américain be ka seneku yo fou depuis be farafin muso bla kolongono wala sa a cheka na sama ni shukura to chebi danai parce que blokale na kan donc on était tobu son floye ka forma donye je crois que mais ala deli ala ka kli dan bela jelema on a commencé à procrastination na on a fitir mina nan teke fly ina ko shinni rish labe ka munyo na ke Chinese military order US Navy plane to stay away from his airspace ambola ermina chinois ye order di américain ka avion ma parce que américain ka avion a SAB kabe do chinois ka e zone aérienne na donc yo kangar blinda américain ye ku ka fo u ka avion yana akaka krina ka kasache aka bo u ka zone aérotière la ko yanu ka bombarder ka bo ka binga bo djikono o krabi kadaka moté do basa boroy chinois kan moté do ni basa boroy et rishuka on ne be to mo to ka do basa boroy ankan il est temps que an an bois à guerre parce que guerre soumindo ça va être continuel parce que ni mo ni a ja aka do ka shekeli abaka ka do ka tuni amabola ermina nouvelle wore bambulu tuni o kokolenka in an encounter that add to a growing tension between the US and China, the crew aboard a Chinese fighter jet warned a US Navy surveillance pilot to move away from Chinese airspace Friday. Friday, je m'excuse, c'est fait hier. The US aircraft was a 30 miles outside of China airspace. Ko américain ka avion, c'était seulement de 30 miles, 30 km de airspace des Chinois. Donc, l'Amérique a violé la loi. Over the South China Sea, Ninkera Sin et Kordi Savalala, but was warned to get it back by an operative of a People Liberation Army PLA who addressed the US pilot in a radio call. Donc, Ninkele, Chinois ou Américain fait avec radio. Kuku telia ou kuka avion bo ou ka domaine qu'on a là. Kunu ma boy kube avion bo ka bi. Ni kera sana si no e kordi safala roy. Les Américains violaient la droit des Chinois. Bon yo de fa onyana ngoni guerre, ngo ça va être inévitable parce qu'il ba don et ko tout de bina ni bari ko nyanga de bina ni jamjay. Donc ni ko be yo mina alama mina soma. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mes analyses. Amola Hermina a China warned top US diplomat to not cross the red line. Chinois ko Amérique top diplomatement no ka ministre des affaires étrangères ko et tremblement ka kana tchetre ko na tremblement tchetre do ko ba datu nan tchako ka kana tremblement tchetre de Beijing has laid down a 3 red line ko Chinois ye l'implement saba awo bliman bliba saba ko ni blublubo saba ku yo le tire uni américain tche Oh yeah! oh yeah! Oh yeah! 3 red line saba be kelen fila saba ko américain ngana temede maximum de partage ay keroubla c'est très très important for the top US diplomat on Hong Kong saying recent comment by the consul general constitutionnel interference Louis Gangom China foreign minister kadaka ko américain ko Hong Kong sigila siga fom crain ko commentaire min kera consul général fait que ce n'était pas du tout du bienvenu ko donc désormais ko ni ñona wala kana ke tuguni ka kangar bien sabadouye ko nous ni ñona wala ke tuguni ko vraiment ko ça va être des problèmes très très sérieux donc ils ont donné 3 lignes rouges aux États-Unis et donc maroko bibe c'est ça et chinois ali duni kuntu bulu ka du et bisera ulube ka fo américain yana ko ne aya bo antala ko amado tuguna chokono amado ko mo fi manga jiglat ka alala ala be se kolare fangate mo la koy fangabe ala dila c'était mo chi diento ko kunfetora ala de be se kola ha jamana mi kuntse ka balu jamana mi ni dia foi kuntu bulu o jamana de kira puissance mondiale faut ka kangarda mo munuye hein à peu près ku mara il se ka fo si le mot te permet ka funyana kunu temana ni ka kubu u datunan chukono kunu temana ni ka kubu farabuka
kunu tɛmɛna nin kan k'u b'u ka jamana bɔ diɲɛ kɔnɔ fo chinois b'a fɔ américains ma k'u ye militaire la don Taïwan k'u b'u ka base militaire min Taïwan k'u b'a bɛɛ faga u n'u ka mɔgɔw m'o fɔ Amérique ma i m'a dɔn k'a fɔ ko Ala de bɛ se ko la fa hamalul ma yurid Ala b'a sago de kɛ mais Ala bɛ jɔn de dɛmɛ mɔgɔ min dara a yɛrɛ la Ala bɛ jɔn de dɛmɛ mɔgɔ min bɛ da a yɛrɛ la ka mun tɛ bɛn a kan'o kɛ i y'a faamu donc Ala bɛ Mali fɛ mais fo Maliyɛn fɛnɛ ka kɛ Ala fɛ de kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na mun tɛ bɛn mun tɛ an tabiya ye mun yɛrɛ i se k'a mɛn i kulo yɛrɛ la i bolo k'i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ ka wolo ka sa k'i t'a mɛn ko mɔgɔninfinw ka kaburu bɛ taga digi ko mɔgɔw bɛ kaburudon feere depuis Ala ye diɲɛ da hali i t'o mɛn Amérique yan hali Amérique yan kaburudon bɛ bonya olu t'u ka kaburudon bonya dɔrɔn dɛ olu b'u ta pari de i b'a fɔ ko sokɔnɔna n'i bɛ tɛmɛ a la f'i bɛ maloya ma olu mun ye kafiri maafiriw ye n'a fɔra ko anw ko Ala anw dan waga ko tan anw ko Ala Maliyɛn hali mana i bo ci Maliyɛn b'a fɔ ko Ala Maliyɛn de b'i ka juru ta k'a dun ka taa sara n'i ko ko Ala n to ye Ala kama sa mais an tɛ foyi to Ala kama an tɛ Ala yɛrɛ to ye Ala kama donc ni kuman'o kan mɔgɔ hakilintanw t'i faamuya n'i bɛ ka o fɔ gouvernement ɲɛna k'u kana to Ala ɲama ka b'u la mɔgɔw b'u mak'o kan n tɛ Ala ɲama bɔnna yan na de n tɛ makan ye k'a yira la k'an tɛ silamɛ jamana ye de k'o tɔ ka 2 millions sara k'an ka 5 millions et 4 millions et quelques sara e m'a dɔn maloya ka bon mun ye mun ye o de ye ko ye an b'a fɔ de a kuma man di kulo la dɛ mais on va le dire mais tant qu'an bɛ Ala tana ko la ani ne bɛ k'an ka jamana kɔnɔ Ala k'an kanda US missile a missile with a 100-mile range are used by Ukraine in the first strike to retake a Mariupol from Russia. Donc ko Américains ye missile ci ka taga Ukraine. Américains ye missile ci ka taga Ukraine. Ko o missile munu cira ka taga ko o missile nunu ka bɛ se ka ci jusqu'à 100 miles. A bɛ se ka mile kɛmɛ a bɛ se k'o de boli n'o ye kilomètre kɛmɛ ye. Donc ko o mun cira Ukraine ma ko Américains y'a d'u ma de ko walasa u ka se ka Mariupol u ka se k'o minɛ Russie la. O ni kelen Medvedev n'o ye Russie la président kɔrɔ ye ale kumana ale kanto Américains ma ko tant que Américains bɛ na k'u bɛ Ukraine tɔ bɛ minɛ ko ils vont pousser leur territoire de Ukraine jusqu'à présent parce que d'abord on bɛ kuma la yɛrɛ min na plus de 20 ou 25% de l'Ukraine appartient maintenant à la Russie. Donc, mais dove ko Américains ye mun kɛ k'u t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni ko parce que ko ils vont commencer à occuper plus de territoire de l'Ukraine. Mais Américains ye nin kɛ u ye nin ci ka taga Ukraine ma donc ça aussi ce n'était pas normal mais sisan Ukraine has launched a series of a surprise attack on the Russia troop and supply line. Donc ko Américains Russie la ka supply line bɛ Russie la ka supply line bɛ donc masa min Ala ye ko Ukrainiens bɛ ka nin missile in k'u bɛ k'a ci ka taga yen u bɛ k'a ci ka taa o cogo la donc guerre ne fait qu'avancer et la guerre ne fait que s'aggraver mais il y a plus de Ukrainiens parce que Ukrainiens bɛɛ sara il faut bien mɔgɔ yɛrɛ t'u bolo tuguni a y'a ye qu'est-ce que le président des États-Unis est en train de faire il est en train de galvaniser les autres pays Scandinavia Estonia Bulgaria u ka yɔrɔ ntɔgɔ ko ya yira a talen bolo mɔgɔw de nɔfɛ sisan k'olu kana k'u dɛmɛ k'olu de ye su filananw ye awɔ olu de ye deuxième vague de morts ye i ye faamuya n y'o kuma fɔ ye olu na donc il y a plus de guerriers. Donc Ukraine has launched a series of a surprise attack on Russia troop and supply line in the Mariupol, the first strike on the city since it fell to the Kremlin last May after a brutal 3-month siege that left the key port in Iran. There were at least 18 strikes last week. Il y avait eu au moins 18 strikes. C'est-à-dire qu'en un mot, les Ukrainiens ont eu un missile tant en échec. Yore chi nous est tieni que ici là côté là et semaine passée d'après les news et 3 successive days yo que clé ça va de consécutivement de monstruousement on Friday que la fois passée que ça s'est fait au kera vendredi do in a significant ratcheting up a near effort to retake its capture donc Ukraine bɛ ka ko sugu bɛ kɛ walasa u ka se ka u ka mɔgɔ minɛlenw minɛ en même temps dugu yɔrɔ minɛn'u la k'u minɛ mais an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Américains ka nusi dilen ye mais masa min Ala ye a ko n'a tiɲɛ n'a kɛra mun ye jeliw m'o n'a bamalement mais à l'aide des infos pertinents moi Dante j'ai fait mes analyses avec mes sources
très garanti ne bala lamɛnbagaw an bɛ bɔ mun kalama an ka da don tuguni entre la Chine et Russie là et Russia et puis ce que ça fait aux Américains parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maintenant la Chine et la Russie nous farala ɲɔgɔn kan nul ne peut gagner ces deux pays ça c'est clair il y a 3 puissances mondiales qui est indiscutable dans ce monde ça c'est la Russie la Chine et les États-Unis tɔ ninnu bɛɛ kɔni ye ɲagaribasaw ye mais vraiment belebelew tɛ donc nin ye belebele 3 de donc e ka jateminɛ calcul de don belebele 3 la ni belebele 2 fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ banna o donc nin ko in tɛ ne ka analyse ni américains yɛrɛ ka analyse de américains yɛrɛ de ko sɛbɛ yɛrɛ la ko tiɲɛ ka di ala ye ko tiɲɛ tɔgɔ mamadu ko ni Chine farala Russie la kan dɔrɔn ko vraiment ko y a plus de l'espoir hein. Que le monde doit vraiment avoir peur donc ko diɲɛ kan ka siran si cela est le cas donc à mon niveau de là donc au yɔrɔ la sisan the consequences are almost beyond imagination ni analyse tubabu ka analyse de ko Chine ni Russie la farala ɲɔgɔn kan kɛlɛ kɛ ko o kɔlɔlɔ ko ça dépasse l'imagination d'humain ça dépasse l'imagination d'humain everything about Vietnamese Putin insane invasion of Ukraine has been unthinkable ko n'i y'a jateminɛ ko Putin ye ko sugu minnu kɛ Ukraine ko c'est inimaginable ko donc i ko jateminɛ ko fara chinois fana ka capabilité kan but if China weigh in with open support for Russia dictator a beleaguered army then our whole world way of a life could be threatened. C'est-à-dire qu'on est Chine, il est en 100%. C'est-à-dire que la civilisation humaine va avoir peur et tout va changer. Donc, toi, vous êtes dans le monde. Toi, vous êtes que moi, je n'ai pas quel est fait. Fatou là, ne toi, vous êtes caché un tiers, un tiers, hein? Eh, Jawara do bobe do tawusu. La ilaha illallah. Eh non, ala kera ko fantanita ne tonton no kumbara ya tonton kara akulobena abe malla sisa anana boy Amérique pendant des années ay kantuma ko fils nango wi tonton ako fils ko fantanita ku fieku ako fils ko worni ne ko fantanita ku fieku donc ni me o irane là ne beni jatem autour là ça dit vraiment ça fait mal de voir et que mais voilà les gens nous c'est cool nous bail dingulo nous bolo falen nous fanu baka sinji là beta baka edrouma Afrique ils amènent des Africains ils créent des terreurs en Afrique ils créent de n'importe quoi en Afrique si les blancs ont vraiment du poids si la manière dont ils clament qui veut sauver le monde, la manière dont il clame qu'il peut régler les affaires mondiales, voilà la guerre devant les yeux. Pourquoi il ne s'attaque pas à la Chine? Pourquoi ils ne s'attaquent pas à la Russie? Pourquoi ils embêtent les pays noirs et les pays africains? Donc cela montre que c'est des hommes faibles. Des gens qui t'ont colonisé et tu nous as mis en chaîne pendant des décennies, 600 ans, et tu as l'audace de venir chez nous avec vos grosses armées. Quand tu regardes les Blancs avec leurs bases militaires en Afrique, mais pourquoi? Qu'est-ce que vos putains de bases militaires foutent en Afrique? Il faut amener vos bases militaires à Ukraine. C'est pour cela que Poutine est en train de vous assassiner, vous tous. Mais vous avez l'audace de venir mettre vos bases militaires chez nous, avec nos boulons présidents qui ne peuvent même pas réfléchir. Des hommes initiés qui n'ont pas de décision, qui ne peuvent prendre à leur propre place. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mes analyses. Hein? Vraiment, et en même temps, on a vraiment festival, on a folie coucou là. Mais il y a des lignes là. Je me fais un rappel de l'Inga Folo. C'est très très important. L'Amérique président n'est pas au Kanto. Le président des États-Unis a dit quelque chose de très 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 pertinent. Je crois que Malien Morobeni n'a quoi. Malien Morobeni analyse là. L'Amérique président Koumana a émouné faux. Akumana maghrébien akumana et latino mo ne fait parce que uluka lubina Amérique alni ulubu fanu ba faka en Amérique. Akuma ko Amérique te douye mo be mu yetele là quoi. Ko Amérique douumi ko ça prend du temps avant de réussir. Ko Amérique ga kele ko Amérique te dien arjana. Ne Amérique président makani. Ko donc ko barami ni be ki banga mu ki fa jamana la. Ko alni na Amérique ki bo nyona de ke wala se ga Russie. Ko wakati ke suko de tukse jeche. Donc ni mena akili digi mo meto ka foko fonga na aventure là mo te mundo America ga galani Mali America galani Mali chien ke me konton a beni subhanahu wa ta'ala
mun de la Amérique ka gɛlɛn ni Mali ye Amérique n'i ka baara tiɲɛna o y'i ka diɲɛlatigɛ bannen de Amérique n'i tɛ baara la n'i ka baara tiɲɛna kalo 2 il y a comme i ma deli ka na aventure la c'est à dire je répète pour la deuxième fois fo n'a sɔrɔ économie ba b'i bolo n'i ka baara tiɲɛna kalo 1 kalo 2 kalo 3 a bɛ comme i ma deli ka baara kɛ jamana in kɔnɔ bon au problème ta anw baara an ka jamana kɔnɔ la parce que nous on vit an bɛ vie sociale b'an ka jamana kɔnɔ fa kelen ba kelenya bon a bɛ fɛ k'o mun fɛnɛ tiɲɛ tuguni a bɛ fɛ k'o mun ta tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ an nafa tɔ tora fɛn kelenni min ye n'a bɛ fɛ k'o fɛnɛ tiɲɛ o y'aw kungo de y'aw bolo mais ne dante b'a fɔ aw ɲɛna n'a tɛ kodɔn a ye kodɔn n'a tɛ fɛ ka kodɔn a ye kodɔn aw bɛ ka tubabu minnu ladege ni tubabu y'aw danbe sɔrɔ aw bɛ taa aw faga a y'a bolo k'u bɛ ka kɛlɛ kɛ aw jamana nɔfɛ a k'aw jɔba ye ka bɔ aw ka danbe kalama u b'aw faga ka danbe fɛnɛ minɛ aw la aw bɛ tubabu ye manamana ko minnu na télé la parce qu'ils n'ont pas de culture aw bɛ tubabu ye global min na parce qu'ils ne peuvent pas s'associer ensemble n ko tubabu bɛ wari de sara ka taa baara la walasa u ka se ka fara ɲɔgɔn kan au nombre de 5 ces gens-là vivent dans les slèches u b'u ka temps bɛɛ passer baara de la n'i nana so i b'i ka samara bɔ k'i da ka sunɔgɔ bon aw bɛ dugu dumanba la mais aw bɛ ka fɔ k'a b'aw ban aw ka dugu la k'a bɛ ɲɛbɔ tubabuw fɛ alors que foyi t'u bolo donc Amérique président b'o de ɲɛf'u ɲɛna il les explique ça clairement donc Mali dun filɛ nin ye diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen an bɛ mun kɛ dɔrɔn anw tɛ sɔn baara de ma anw tɛ sɔn baara ma an bɛ taga an dogo ala kɔfɛ i n'a fɔ ko ala sigilen don k'i ɲɛsin sinimaba de ma ni bamakɔ kumana dɔrɔn a b'a jaabi non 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 ala bɛ diɲɛ bɛɛ ala est occupé an bɛ kuma la yɛrɛ na san finiba de bɛ yan ala bɛ yan i y'a faamuya donc le malien doit travailler il y a pas de sous-métier n ye nin kuma fɔ dɔw b'a fɔ ko baarako tɛ baarako don dɛ il y a pas de sous-métier bon baara fɛnɛ bɛ kɛ cogo jumɛn il faut que justice ka sabati il faut que justice ka sabati en même temps business dayɛlɛni a y'a nɔgɔya i n'a ko Paul Kagame mun ɲɔgɔnna ka jamana kɔnɔ il faut inviter les jeunes maliens comme moi intentionnellement pour que an ka kanu dayɛlɛ an minnu ye ko dɔw dɔn an ka se ka tɔw dɛmɛ an ka manière la il faut que le malien commence à être intentionnel à ses actes parce que dugu man di diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ Mali kan bɛɛ ni Subahana watala cɛ mais on doit être intentionnel à nos actes parce que Amérique a bɛ kɛ ten de et coronavirus kɛlen Américains ye wari di mɔgɔw ma mun de la pour que mɔgɔw ka se ka business dayɛlɛ intentionnellement donc le Mali peut faire la même chose hein avec le peu qu'on a on doit créer des canaux dɔw b'a ko wari t'an bolo an ka sɔrɔ t'o bɔ n'an ka sɔrɔ dun ma bɔ mun bɛna k'a kɔfɛ o ka jugu n'an ka sɔrɔ ye dɛ n'an ka sɔrɔ ma bɔ la conséquence qui va venir c'est plus 1000 fois plus cher n'an ka sɔrɔ t'a bɔ donc ni ne na ne bɛ fɛ mɔgɔw ka u hakilinataw changer c'est faux an ka sɔrɔ b'a bɔ foyi tɛ yen jamana tɛ bɛ se ka mun kɛ on doit être intentionnel parce que le revenu ROI retour à ton investissement est 1000 fois plus cher que la conséquence de ne pas le faire. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante j'ai fait mes analyses donc Ambola Hermina ay Joe Biden kumakaname machallah je crois qu'avec ce mot samabo. Les Haïtiens, les Nicaraguayens, les Cubains, les Vénézuéliens. J'ai un conseil important à donner à tous les immigrants. Presque tous les jours, j'entends des immigrants qui sont étonnés après avoir immigré aux États-Unis. Ils disent qu'ils n'y ont pas pensé si les choses étaient comme ça avant. Ouais, vous l'avez bien dit. C'est vous qui avez pensé aux choses que les gens ne disaient pas avant. Si vous êtes déçu par les États-Unis, c'est que vous avez trop idéalisé le pays avant d'y aller. Dans ce cas, le menteur, c'est vous. Vous vous mentez à vous-même. Maintenant vous devez arrêter de dire que les gens qui vivent aux États-Unis sont des menteurs, car ils ne vont pas tout expliquer et ce n'est pas non plus une obligation. Vous avez pensé que tout allait bien se passer dès le début. Vous avez pensé à une vie meilleure sans imaginer le pire. Vous avez pensé à un paradis sans prendre en compte l'enfer. Vous avez pensé à un salaire très élevé sans réaliser qu'il faut aller à l'école et apprendre un métier pour en arriver là. Vous avez pensé à des belles maisons sans vous dire qu'il y en a aussi de laide. Vous avez pensé que les routes étaient toutes belles. Vous avez pensé que la sécurité était assurée. Laissez-moi vous dire que la vie n'est pas facile partout dans le monde. Pensez à toutes les choses que vous avez vues dans votre pays d'origine, que vous pouvez également voir aux États-Unis et dans tous les autres pays du monde. Les États-Unis ne sont pas un paradis, ils offrent simplement beaucoup d'opportunités, mais si vous n'avez pas la patience, les bonnes pensées et les bons objectifs, vous ne réussirez pas. Donc, l'Amérique présent Kumakane, donc, les mêmes réalités s'appliquent au Mali. Donc, à Kanafo Kabaga, Jamana Bla, Jamana Wore, Jamana super T, il n'y a pas super pays, il y a un super travailleur, il y a super opportunité.
Donc le Malien doit créer de l'opportunité. L'opportunité n'est pas l'argent. L'opportunité dorée, c'est de créer des equity. Il veut écouter de créer Djamana Kono. Comme ça, c'est attractif et les gens peuvent venir et compéter légalement. Et le Mali a besoin de ça. On a besoin. Sunama Chike, ils sont rencontrés là. Les mangas Djamana Kono, Boxing Ba Kono, Iranium Ba Kono, Folswat Ba Kono, Zeng Ba Kono, Djibe Sarla, Djibe Dio, Ni Bebambolo. Mais et la fin, si on n'exécute pas, qu'est-ce que ça nous rapporte? Ça ne veut rien dire. Donc, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ambola Hermina et Tonton Batili, ne kelen fa. Tonton Batili comme plateau quand. Tonton Batili, vraiment, il n'arrive pas, il veut continuer à nous expliquer, et, comment dirais-je, la constitution et la droit judiciaire. Moi, je vais vraiment essayer de rappeler mon tonton. Ne pas essayer que Tonton Batili il a rappelé. Il faut que Tonton Batili ait donc à fort, qu'on assimile coup d'état de quelqu'un ici, quoi. Il faut que cela soit très clair. Je crois que lui, il a oublié. Et après, il faut que Tonton Batili sache que lui, il a participé à cette coup d'état. Oui, oui, il a participé. Parce qu'Alain Koumekare Kono, étant un homme de droit, étant un homme de loi, pour aller faire coup d'état à Ibeka. Donc, il faut que Tonton Batili sache que, avec tout le respect, que nous, les Maliens, ne sommes pas des hommes incapables. Nous sommes capables. Nous ne sommes pas des hommes moitié. Nous sommes des hommes kouloukoutou. Il faut que Tonton Batili sache que les Maliens sont assez intelligents de comprendre certains corps pénal. On en sait. Parce que Assimi a fait le coup d'État, donc le jeu est ouvert. Il n'y a pas de constitution à cette heure-ci pour quelqu'un qui a fait des coups d'État. Que cela soit très clair. Parce qu'avec Aboki Kanto, Assimi a géré, il a géré sur constitution. Mais Ibeka n'a pas géré sur constitution. Mais toi, tu n'as pas quitté votre maison pour aller l'enlever dans sa maison. Pourquoi toi, tu n'as pas entendu la constitution pour qu'il puisse finir his mandate? Pour qu'il doit claquer un mandat là. Mais toi, étant un homme constitutionnel, et que me carré kono ko aba Ibeka, ni Ibeka ma bou info était be emokea. Donc vraiment, tonton Batili, avec tout le respect, vous n'avez pas droit à la parole. Vous n'avez pas droit à la parole. Il faut vraiment vous ressaisir. Chaque fois que vous sortez pour essayer de parler de Assimi, il ne faut pas oublier, toi tu as fait le coup d'État comme Assimi Goïta. Donc c'est toi-même étant un homme de droit qui a violé d'abord la constitution malienne. Assimi n'est pas un homme de droit. Il faut vous ressaisir. Il y a d'autres Maliens, à nous, à tous les Maliens, ça finit, ça ne marchera jamais. Ce n'est pas qu'on doit renoncer. Moi, je suis légaliste. Fondamentalement, je me dis. Lui, il est légaliste. Non, tu n'es pas légaliste. Qui prend la transition? La transition n'a qu'un président de la transition, pas un président de la République. La Constitution n'est pas suspendue. Sa réforme est une prérogative constitutionnelle du président de la République et des députés, donc des élus. Allez-y. Une fois que nous avons dit cela, que nous avons dit qu'ils n'ont pas suspendu la Constitution et que M. Assimi a prêté le serment de respecter cette constitution, en faisant cette réforme, il la viole. Il n'a pas droit à aller à Il n'a pas droit. Mais ce n'est pas moi qui le dis, c'est lui-même qui a créé toute cette situation et il ne peut pas nous interdire de le regarder dans ce qu'il a créé, dans ce qu'il dirige et avec les règles qu'il s'est données pour nous diriger pendant cette période. Je ne suspends pas la Constitution, donc je la respecte. Je jure devant le tribunal, il a juré, on lui a donné acte de son serment. Ce n'est pas qu'une fête, c'est une décision de justice. Et s'il la viole, il a fait opposition à l'autorité de la chose jugée. C'est une chose jugée, déjà inscrite dans les rangs du tribunal de la Cour suprême. C'est pas moi qui le dis à Assimi. Donc vous êtes de ceux-là aussi qui pensent. Ça c'est au niveau de la forme tout simplement. Oui, même pas dans les contenus qu'il se donne. Je vais dire, toute chose qu'on fait dépend aussi de la manière dont tu peux le faire pour qu'elle soit acceptée.
Et là, les lois de procédure, donc c'est une loi de procédure constitutionnelle, s'impose erga omnes. Tout acte issu de la violation de cette procédure constitutionnelle est nul et de nul effet. C'est du droit, c'est élémentaire. D'accord, allez-y. Vous êtes donc de Et ceux-là disons les choses clairement. Est-ce que c'est pas aider Assimi que de lui dire ça, plutôt que de laisser des tam-tams jouer après lui, dire vive Assimi, comme si dire vive Assimi remplace nos lois constitutionnelles au Mali. Par conséquent, Bon Dieu, après 63 ans d'indépendance, on ne doit pas en être là, ça me fait pitié. Pour ceux qui parlent de souveraineté retrouvée, retrouvons la souveraineté dans le respect de nos lois de souveraineté, dont la Constitution. Par conséquent, vous êtes de ceux-là qui clair, pensent qu'Assimi n'a pas le droit d'être président du Conseil supérieur de la magistrature puisqu'il n'est pas président. Mais moi je l'ai dit, quand on m'a dit qu'il a muté les magistrats, j'ai dit non, un président de transition ne peut pas les muter, c'est le président de la République. Mettons les choses au point. Il est président de la transition, point barre. N'est pas président de la République parce qu'il n'est pas élu, point barre. Oui, d'accord. Le CNT n'est pas des députés, point barre. La Cour constitutionnelle leur a dit, et ils ne peuvent même pas voter une réforme constitutionnelle. Donc on est en train de faire une compilation allègre. Une compilation allègre. Si on le sort dans un amphithéâtre de droit, on serait malade. Le professeur serait malade d'expliquer tout ça aux étudiants. Il va se trouver avec une complication, une congestion cérébrale. Donc, revenons à Tonton Bachili. Je vais répondre Tonton Bachili. Tonton Bachili dit que Assimi Goïta n'a pas été élu. Donc, ce qui fait qu'il est le président de la transition, il n'est pas le président électé. Donc, il n'a pas le droit de faire des changements. Tonton Bachili, le président qui est venu avant Assimi ou qui était avant Assimi, n'était pas aussi électé. L'histoire de la France, et la France a déjà dévoilé ça. Le Mali n'a jamais eu un président qui a été électé. Les présidents du Mali ont été tous mis, à part Modibo Keïta. Donc, vous n'avez pas d'argument. Je répète pour la deuxième fois. Mali m'a délégué ka président soro. Depuis Modibo Keïta Borala, président mi délégué électé à Bessigraini par la France. That's a fact. Oui, tiens. Je répète pour la dernière fois. Le Mali que toi tu claimes que vous maîtrisez la constitution. Là, je vais venir. Mais parlons d'abord des présidents soi-disant électés. À part Modibo Keïta, paix à son âme, le Mali n'a jamais eu un président qui a été électé légalement. Tout a été mis à leur place. Là, c'est ça débat. Premier élément. Deuxième élément, tu dis que vous êtes un homme légaliste. Un homme légaliste qui a fait le coup d'État au président Ibeka. Vous êtes l'un des participants qui a fait le coup d'État à Ibeka. Vrai ou faux? C'est tout ce que moi je demande. Et coup d'État que Ibeka là, ou ma coup d'État que Ibeka là? Vous avez participé ou vous n'avez pas participé? Vous faisiez partie de M5 ou vous n'êtes pas partie de M5? C'est pas M5 qui a fait le coup d'État ou c'est M5 qui n'a pas fait le coup d'État? C'est laquelle? Donc si l'M5 a participé à faire des coups d'État à Ibeka, vous ne pouvez pas être un homme légaliste. Deuxième élément. Je devrais devenir un avocat. Putain. Voilà des hommes qui ont passé toute leur vie. Je m'assois dans mon produit bouteille, salon, et je peux lui répondre sur les choses légales. Toi, tu ne peux pas être légaliste. Troisième élément. Vous parlez de la Constitution. Quelle putain de Constitution? La Constitution française, c'est ça que vous vous référez? La Constitution française qui a fait que notre pays est sur son genou ou sur notre cou? Cette Constitution qui nous a mis en retard, vous parlez de quelle Constitution? La Constitution française ou Constitution malienne? C'est laquelle? Si c'est ce que vous vous référez, cette Constitution sera déchirée et amenée dans la toilette. Donc, nous, on s'emballe de cette Constitution parce que c'est à cause de cette Constitution le Mali est en genoux. Donc, vous ne pouvez pas nous parler de la Constitution. Si la Constitution que vous clamez n'est pas Constitution bouillante, et n'est pas la chrétienne, et que vous avez M5 que tu as couru que président. Ça, c'était anticonstitutionnel. C'était antidémocrate.
Ce n'était pas légal. Donc, il faut laisser de bons avocats nous adresser de la Constitution. En tout cas, quand ça vient de vous, vous n'êtes pas à la place de le faire. Je suis désolé, tonton Bachili. Tu dis que les gens tapent des tam-tams à Medjemefo. Toi, tu faisais partie de ces gens. Parce qu'on ne t'a pas donné la place. C'est pour cela que Djemefo là. Il place qui dirait moi, et que Mega Djemefo, faut même marabaya ça donc. Mais que Djemefo là, à Ben Ala Nakrat, à Keram Bessigna, et Tamela là, tu dis Djemefo là, fera. Donc, tonton Bachili, il ne faut pas vous foudre de nos intelligences. Tu nous parles de 63 ans d'indépendance et de constitution. Je vous ai bien dit que nous ne sommes pas indépendants. Mais c'est la France même qui dit ça chaque jour. Et il dit ça autant alloquemment. Donc, nous ne sommes pas indépendants d'abord. C'est ce que nous sommes en train de faire. Nous sommes en train de se battre pour avoir notre indépendance. Donc, vraiment, votre argument, ce n'est pas du tout fiable. Donc, en mot Kessi Datou, il faut amener un autre argument. Mais je pense que vous n'êtes pas à la place morale de parler de l'Assimi Goïta parce que vous avez fait des coups d'État aussi bien que Assimi Goïta. Tu ne peux pas faire coup d'État et parler de légaliste parce que coup d'État même n'est pas légaliste. M5 a fait coup d'État à Ibeka. C'est la réalité et le monde est mon témoin à bon entendeur Sali. Donc, je suis désolé. Je suis désolé. Mais une chose est sûre, tonton Bachili, vous faites parmi les politiciens maliens. Mais j'ai des mots pour toi, c'est que votre fils même parle, s'il s'exprime des politiciens maliens. J'ai des mots pour toi, Kaoudjim, qui même s'exprime quand ça vient des politiciens maliens. Là, on peut se débattre, on peut débattre avec toi. Écoute très bien Kaoudjim quand il s'adresse aux politiciens maliens. Les politiciens voleurs de 91, qu'est-ce que c'est Barak et Assimi Mbolo? L'imperturbable, le patriote, le grand stratège, qui allait chercher le patron de ce qu'on a signé, les gens, Mouvement démocratique, EMK, Nanyemoué, Cheikh Oumar Sissoko, acteur de proue du mouvement dit démocratique, FSD, nous Bebala, Moutara Bala, URD Bala, faut attacher le docteur comme Kouniba. Donc, au Bebala, beaucoup d'entre eux sont des anciens du mouvement dit démocratique. En Farlagnon, à Kouga, Ibeka gain. Ibeka était pendant 6 ans premier ministre de l'ADEMA, pendant 5 ans président de l'ADEMA, pendant quelques mois ministre des Affaires étrangères. Mais cela n'a pas, au Mambalianga Fragnon à Ibeka gain. Donc, on appelle ça des alliances stratégiques. En politique, il y a des contradictions majeures et secondaires. Donc, Farlagnon, pour se mettre ensemble, mutualiser et mettre fin à un système qui a trop duré depuis 91. C'est le même, donc, au gain, Assimi de Talatien, non fait, quelques heures seulement à démissionner, quand le gouvernement gagne, quand l'Assemblée tire. On ne m'a pas demandé mon avis. Ça, quand Assimi faisait ça, on ne m'a pas demandé mon avis. On est d'accord? Donc, il sait ce qu'il fait. Flana est mieux. Quand le vacancier, le coursier était venu à la primature, voulut s'éloigner de la mission qui était la sienne, et l'ancien cultivateur qui était venu à la tête de la transition, quand les deux ont voulu jouer le chronogramme de l'Occident, mais Assimi s'est assumé, et pour le redressement, pour redresser le processus, pour l'intérêt du Mali, il a dit que Tieni Noé Kaoué, Ani Djamana Djoli, il a préféré la stabilité. Le désordre, le chaos, il a préféré la cohésion. Et nous, on soutient, on est un soutien politique. Il faut savoir lire entre les lignes. Quand le chef parle, la mise en œuvre revient à ceux qui ont la charge politique. Ça, c'est nous. Quand Assimi dit la rupture, mais la rupture, c'est contre qui? C'est contre les politiciens, vrais, corrompus, censurés, tueurs du pays. Quand il dit de faire le point sur les détournements massifs. Donc, ça, c'était Kaoudjim. À l'époque, il était une fois
Kaujim. Donc, Bachili, Kaujim ne Bourassan qui répond, c'est pas Dante. Kaujim Ko, en Faranjonka, nous se sommes rassemblés pour faire quitter Ibeka illégalement. Donc, vous ne pouvez pas être un homme légal. Fougoto, Obekili, à bon attendeur, Sali. On a des infos pertinentes dans ces faire son analyse. Comme au Tibo, je laisse votre propre fils vous répondre. Abada. Rasbat, vous allez dans des campagnes? Je vais beaucoup. Je suis en train de vous dire qu'on a formaté l'être humain. Que l'autre a dit, Aimé Césaire, les canons ont bloqué les forces, l'école a façonné l'Africain. On est Africain que de peau. Nous avons été faits pour servir de consommer les produits de l'Occident sans avoir la capacité d'en produire. Oui, mais c'est la faute de qui? Mais c'est la faute de qui? C'est la faute à qui? C'est la faute à cela nous a acquis. Mais c'est vous, c'est vous. Monsieur, vous êtes des juges. C'est facile de m'accuser. Mais il n'y a pas deux fauteuils de président à Ouaga. Il n'y a pas deux fauteuils de président à Abidjan. Qui exploite l'eau d'Abidjan? C'est les Français qui exploitent la téléphone. Mais pourquoi les Ivoiriens laissent les Français exploiter l'eau à Abidjan? Mais justement parce que les élites africaines de complicité avec le système mondial ont pris en otage le peuple africain. Mais nous sommes otages. Mais c'est vous l'élite. Mais on n'est pas l'élite. Mais vous n'êtes pas l'élite. Non, monsieur, je ne suis pas le maire. Je ne suis pas le député. C'est pas moi qui... Mais pourquoi vous ne vous présentez pas pour être maire ou député? Mais exactement, même le système m'empêche d'être maire. Mais comment ça? Mais parce qu'il me faudrait 10 4x4 pour voir. Donc, comme ton fils a dit, je ne suis pas les élites. Il dit qu'il n'est pas les élites. Mais qui étaient les élites? Qui sont les élites? John est élitué. Il dit, je ne suis pas le maire. Donc les maires, c'est les élites. Et ton père, tonton Bachili, était le ministre de la Défense. Donc, tonton Bachili, il fait partie des élites. Parce que c'est ton fils même qui a dit, les gens qui ont détruit l'Afrique, c'est les élites de l'Afrique. Les maires, les juges, les ministres. Et vous étiez parmi ces élites. Donc, qui a détruit l'Afrique? Qui a détruit le Mali? Ce n'est pas Assimi Goïta. Je crois par rapport à l'analyse de ton fils, vous êtes plus proche aux gens qui ont détruit le Mali, pas Assimi Goïta, car vous faites partie parmi les grandes élites du Mali. Vous avez occupé ministre de la Justice du Mali, ministre de l'Urbanisme du Mali. Donc, je vous en prie, tonton Bachili, il ne faut pas vous foudre de nos gueules, s'il vous plaît. On doit réfléchir ici. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je fais mes analyses. Ne balala mabrao, mena téléphone droubla, angan dado Tunisie kola, mena téléphone droubla, angan dado Kabrou Dona, mena téléphone droubla, angan dado Mali manamana politicien manamana kamfolao, on est nouveau le monde me diakono, angan dado là, est très vite et très possible. A bolmake edi de do, into next time, kambe Sony, mena téléphone droubla 500. À tout à l'heure. Assimi Goïta koka mogo bena joli ɲɔgɔn ta Mali la ka taa n'a ye. Milliard. Mais maliyɛnw ka pourcentage b'o la o. Ali dɔrɔmɛ kelen a tɛ bi Mali kɔnɔ. Cogo di? Dɔrɔmɛ kelen tɛ bi Mali kɔnɔ. A tɛna kɛ n'o bɛ kɛ maliyɛnw ɲinɛ ma. O ma kɛ maliyɛnw ɲinɛ ma dɛ. Jɔnni y'o wari baara kɛ? Maliyɛn don de y'a baara kɛ dɛ. Mais o dɔrɔn de kɔni don. O n'a ɲɔgɔnna caman. Mais o tiɲɛ kan ka walanga de. A dɔw tiɲɛ fɔ man di. Munna a tɛ se ka fɔ? Parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn a ma ɲi quoi. A ma ɲi wa cogo di? I bɛ mɔgɔ lamuruti. Ah o fana ye tiɲɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ son excellence kun. An ye kalo 7 kɛ embargo la mɔgɔ ma wari di maliyɛnw ma gɛribuya kɛ o wari bɔra min? O wari ma bɔ yɔrɔ dɛ. Jɔnni ka wari y'o ye? Maliyɛnw ka wari de don. Ah non vraiment Assimi Goïta ye baaraba de kɛ Mali kɔnɔ. Donc il faut a ka tɛgɛrɛ ba de fɔ a kun fana. Donc téléphone juru a bilalen no maliyɛnw ye mashallah. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, ala dangalena aw banye surika kɔnɔna la bi. N'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman balimakɛ Edi de don. Ko ne wele ko Dante, k'o bɛ yen bi dɛ, wa k'o bɛ yen ni y'an tagatɔ la bi. Jamana jɔ don mana se, an bɛ baara kɛ, fanga nɔ b'o la, kunnafoni kun mana bɔ, Dante lamɛn i tɛ fili. Jamana jɔ dun waati sera, an ka baara kɛ, fanga nɔ b'o la, kunnafoni dun mana jɛnsɛn. I ka sirikariti lamɛn i tɛ fili. Dante bɛ nalen, ale Dante bɛ nalen, Dante bɛ nalen.
gala waleya anga wari go gala waleya ko gala waleya he anga sanungo gala waleya street karnana ko gala waleya anga bara go gala waleya he onana ko gala waleya he anga kalango ko gala waleya ala sanna debe ko ga faunde wa assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh toli jamuni boro Sumare bismillah kabomi kabo bekao ay Sumare bismillah miniti sababi bulu ante tante mochi wani sera ma ambi datuna ci kono Sumare wala ante donkeri misiki manaye ce ya amba la fala barikala Allahumma amin assalamu alaykum Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani kala bay boya ko sala ka amni ko ben wa amin Allah sama biro yoro nga fole bere mashallah be club la ika foli bien ya dante ya ambalo mun be Tunisie nam ube degu mina ya rabbi Allah o alaka adegu noya amin Allah dante ambe kuma nga auto anga nyamgo fe ambalmo mun be Tunisie ube degu na hal nubutu takana nu ba mali ba de la bon sisan kuma le sera beki sinko nam ya ube degu na dante ibado farafin dara mais farafin yɛrɛ t'a valeur de dɔn dante o de problème nam dante fɛn bɛ b'an fɛ ba mali b'a la y'a faamu nam dante n'i y'a ta dugumakolo an bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ k'a bɛɛ kɛ ba mali b'a la ka balo ka sa mais maliyɛn tɛ sɔn baara ma dante nam bon an bɛ an ka autorité wele u k'a kɛ ala yɛrɛ kama quoi an balima minnu bɛ yen u bɛ degun ni fɛnw na u ka segin so mais autorité kano bila o autorité téléphone juru bila an ka ambassadeur kumana a ko u mɔgɔ bɛ fɛn fɛn la u k'a wele ko mɔgɔ bɛ fɛ ka bɔ k'u bisimilalen don u kana u ka bɔ donc autorité o kɛ ka ban quoi ok ya rabbi i ɲɛ b'a la dante o de b'a f'i ɲɛna ko nin transition yi y'a faamu an bɛ transition ko dante wallahi a dante mina kuma dɔ f'i ɲɛna a dante immigrant kun sɛgɛlen don kuma dɔ la n tɛ président tɔgɔ fɔ kuma tɛmɛnenw dɔ la y'a faamu u ye ɲani bɛɛ kɛ kɔ kan dante billahi k'u ta ambassade ni fɛnw na u b'u rejeter e ka nin lajɛ autorité nɛgɛjuru bila an simi ko an b'a la de a fɔ cɛkɔrɔbaw ɲɛ k'a ta k'a dun a banna voilà i m'a faamu c'est à dire dante an bɛ taa de fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de fo maliyɛn k'o de dɔn depuis kunu autorité ye nin kuma bila ka tila ka hali ambassadeur min bɛ Tunisie a y'a ka cellulaire a ka portable personnel a y'a numéro di rate tɛ mɔgɔ dɛ voilà a tɛ n ko dante n ko asimi ala n ko fiɲɛ kura de cira fo cɛkɔrɔbaw k'o de dɔn sa k'a ta k'a dun o banni sa bilayi i m'a fɔ donc dante n fo k'i waleɲuman dɔn ala k'an to ɲɔgɔn ye Allahumma amin merci beaucoup i ka miniti 3 garder a diyara n ye kosɛbɛ merci salam alaikum merci bye bye donc maliyɛnw ni ne ka di n ye miniti 3 in a kana b'o kɔnɔ parce que mɔgɔ camanba de bɛ weleli kɛ donc n'an ma to miniti 3 kɔnɔ a bɛ tɔw tɛ se ka téléphone sɔrɔ quoi o man ɲi parce que bɛɛ bɛ fɛ ka kuma donc a b'a ka miniti 3 a b'a bonya parce que n bɛ miniti bɔ écran na bɛɛ b'a ye mashallah donc téléphone juru bilalen don maliyɛnw ye halisa inshallah cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangalena anw b'an ye surika kɔnɔna la bi n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman balimakɛ Edi de don ko ne wele ko Dante k'o bɛ yen bi dɛ wa k'o bɛ yen ni y'an tagatɔ la bi alors ouais salam ouais ça va tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ nba ça va bien ouais ça va ne tɔgɔ ye Dawuda Jara ka bɔ Espagne Dawuda i Jara bisimila non Dante bɛ ka min fɔ Wulibali lo Dante ni Africain min yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye Dante diɲɛ bɛ taa k'an to fu quoi ala k'an kisi aw ma blogu t'a la dɛ Dante Africain t'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ bɛ vitesse la quoi ko n'u arrêté wagati min na u bɛna dɔn de anw yɛrɛ bɛ Espagne kɔnɔ yan Dante ça veut dire que finman i t'a dɔn k'a fɔ k'i ye
qui valeur ka bo fika bo dugu kono et puis fima itaro ka foko valeur tila fini to fene ka ci ñona quoi to bi ñon défend yere kama tugo mina quoi ouais to bu to ñon sogodu dante to te denyana ma dante ouais a ben alan kirache dante même mi fiene dante be mi fo wuli bali don quoi nam a ben alan kirache mena mi fiene dante ça veut dire que africain ka gi yere kam mo yede mashallah era ga jete mena mi kelen fle Tunisie ni eke nam est-ce que nafa be ino africain na dante ay nafa tula parce que o masgu rew a jate mina ye min kɛra mɔrɔ o wagati tɛmɛnen ani min kɛlen filɛ Algérie ni nafa bɛ Union africaine na directement u kan ka Algérie Maroc fɛ jamananin fila tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ Tunisie ambassadeur u kan ka bɛɛ gɛn de quoi dan tile fila fo ka taa fɔ k'a ko ɲɛnabɔra. Dawuda ne ke e ma ngu ma sigi yɛrɛ u la sigira de Union africaine financé tɛ Afrique yɛrɛ fɛ c'est financé par les blancs. Fɛn min groupe min financé tɛ e bolo e bɛ se ka sariya ta ye wa. Bon o ye question fɔlɔ bon filanan bɛ yɔrɔ min na sisan i ye kuma dɔ fɔ o kuma nin ye tiɲɛ ye quoi mais i b'a dɔn k'a fɔ Mali problème ti ko ça fait Assimi bɛ sira min kan sira ɲɛnama ba de don mais Assimi yɛrɛ bɛ ka temps di Mali politiciens ma de quoi sinon Assimi kan ka politicien ni kumana dɔrɔn k'i minɛ k'i datugu taa kana taa la yɛrɛ. Naam. Kawuji ni yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan Kawuji ni yɛrɛ man ka ye kɛnɛma yɛrɛ. Naam. O ye kelen ye Arasibati facɛ yɛrɛ man ka ye kɛnɛma. Naam. Bacil. Naam. Donc la mena mi tiene ça veut dire que ça veut Afrique ne taara Afrique bi ka Afrique ɲɛmɛ fɛn min na diɲɛ kɔnɔ quoi. Naam. A jate minɛ ka Afrique denmisɛnnin bɛɛ b'a sen kan. Naam. Denmisɛnnin san 25 minnu ye jamana ɲɛsigiw ye a bɛɛ b'a sen kan. Naam. Ne Etali kɛ ka bɔ Etali i bɔra min bɛ f'i ɲɛna i yɛrɛ b'o dɔn ka bɔ Etali ka na France ka temps da ne san kelen dɔɔni de kɛ France ka bɔ yen nɔ ka na Espagne ne ye min ye ne yɛrɛ b'a dɔn quoi. Naam. Ka Libi ninnu bɛɛ kɛ ka se yan nɔ ça veut dire ne ye min ye ne b'a dɔn quoi Afrique denmisɛnninw ça veut dire que mais fanga infantry dabila fɛnɛ de quoi fo de fɛnɛ ka fɔ de. Naam. Voilà. Merci beaucoup Jara. Vraiment i ka analyse kɛ kojugu merci beaucoup. Voilà. Merci. Assalamu alaikum Jara. Allo, tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ. Allo. Ale ka téléphone ma sabati. Jara ko vraiment ko malien den bɛɛ b'a kunfɛ ko malien den bɛɛ kɛra aventurier ko donc ko vraiment ko à un moment donné ko an ka to an ka so ko en même temps an ka nafa don an yɛrɛ la ko parce que mɔgɔ wɛrɛ ka sira t'an na quoi. Allo. Ni su a ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen. E yɛrɛ ni su ça va bien tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ. Ne ye Kulu Sisoko ne bɛ Espagne jamana kɔnɔ. Kulu i Sisoko bisimila. Ne ye Kazɛn de ye quoi Mali politicien ninnu b'a ko malo kuma de fɔ nin ye quoi transition mɔgɔw kana halisa cɛ san jɔli kɔnɔ an ka mɔgɔw b'a ka faga u balima t'a ka faga politicien ninnu olu dalen bɛ sogodon ni manamana kuma ninnu na bankɔn kɔnɔ ye militaire minnu bɛ terrain kan olu de b'a dɔn ni olu yɛrɛ bɛ miiri malien min yɛrɛ bɔra yɛrɛ ka aventure sira ta n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ Europe ko nɔfɛ ani miiri bɛ Europe yan olu bɛ min kɔnɔ olu t'a kalama. Naam. Ni mɔgɔ tɛ transition mɔgɔ ninnu fɛ Mali politicien ninnu na quoi an kɛra temps d'u ma an k'u bɛɛ datugu quoi o de ka ɲi quoi parce que mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ senkɔrɔ quoi n'i ma mɔgɔ jugu n'i ma minɛ k'a faga de quoi a t'a dɔn quoi. Naam. Mais hali bi Ala ka ɲɛ k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma u bɛ tari ɲamana na k'an kuma minɛ k'aw jimi ni cɛ ye Umaru Bacili ani Rasbaki u ka ko ninnu ne t'a dɔn u b'u temps d'u ma waati min na u b'u minɛ k'u bɛɛ datugu quoi. Naam. Arabu jamana ninnu filɛ n'i ye manana ko k'olu ka mɔgɔw la hali sago tɛ quoi Europe fana an bɛ Espagne kɔnɔ yan hali sago tɛ yan quoi. Naam. N'i ma baara kɛ yan kɔni baara de ye mɔgɔ nafa n'a y'a ye an bɔra ko dɔ de don quoi. Naam. Transition mɔgɔ ninnu fana tun bɛ terrain kan nord la Kidali côté ninnu na olu b'a dɔn min bɛ yen mɔgɔ minnu ka mɔgɔw sara mɔgɔ de ka mɔgɔw sara est ce que la politicien ka mɔgɔ sara olu bɛ dalen bɛ bankɔn suguba don ni manamana kumafɛnw ninnu na nafa jumɛn b'olu la f'an ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ de ye quoi n'i man k'i yɛrɛ fɛ i tɛ se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ quoi o de b'a to ne tɛ jigin politicien ninnu na quoi. Naam. Ne yɛrɛ kuma kɛrɛn kɔni o tɛ foyi t'a la Kassim Koyita de bɛ sigi fo Ala ka waati min yira maliyɛnw na. Inshallah. Bon u fana ka manana kuma min fana fɔ mɔgɔ min fana filɛ Tunisie n'u balalen bɛ ani Mauritanie ani Maroc. Ne ye sanji 3 ni kalo 9 de kɛ Maroc n bɛ frontière la ka grâce tantɛ ka don Espagne kɔnɔna na. Bon an ye min ye fantandenw bɛ sɛgɛn min na aventure la quoi
politicien den jama bɔra u b'u ta avion de la ka taa n'u ye Europe ka taa u bila baaraw la est ce que nafa jama bɔra Nam. fantandenw de sɛgɛlen don l'impôt bɛ sara l'impôt bɛ dun mun na impôt dun a bɛ dun politicien de wari in ta k'a dun transition mɔgɔw nana o de tigɛra o de mana na kuma woroba ka kuma ta k'a fɔ cɛ ɲɛ quoi mais hali k'u kɛ pewu a tɛ wuli bi a tɛ wuli sini an minnu bɛ Europe yan an b'a ko fana Nam. Ayo. Dante ni sɔrɔ émission in na bi a diyara n ye kosɛbɛ. Mashallah n yɛrɛ y'i sɔrɔ a diyara n ye Bagayogo. Walayi fra. Amin Allah, Ala k'an bɛɛ sira. Ala ka jamana in jɔ fanga di